Ame juma do ala je karo kile mugan tonto samba flani mugan fla mala ti flani ma bera jeni funu ama fo bismillah anga don kibaru keneka kibara munu sera ma lu era ka fo ko syndicat de transport par autobus olu ma ko ni do fara transport ko ni bera jeni pidika kadam ne kay fo ka tabla akidal ko na transport ko ni sira kan kadu ko ni budi sira kan ka bo bamako ko ni ka se dugu layino ayera ka fo ko ni do fara prix de transport kan ka balsa ayera ka fo fana ko do ko ni bina fara essence prix kan donc o ya to olu ko ni mesure do kan mi ba to bera de lin ko ni lafiya ko na chuga mina à partir du lundi bera de lin ko ni ka bli kuna ka fo ko teno do ya nata ko na mama ko ni mana wudi kibe na voyage par exemple ni mami ngo kibe ta kai na soro ko de kai ko ni prix ko ni wafla ni keme flai a ko ni gena pela ka tabla fo wafla ani keme na ni ko ni nyokona o ko fe ki wala wara mbambulu ko do ma yeda ka fo ku sukoro ko ni gela lolo ni wakatina sukoro gela le no fo atunno no ko ni quartier do ko ni be no sukoro yere te soro labli barsa yeda ka fo ko sukoro yere ko ni kilo quartier do la do ba fere kilo kele kemen biduru do yere ko ni fana kemen bioro o ko na la sukoro fe lo yele yeda ka fo ko olu ko ni be sukoro ko ni sakita wa woluvla ni keme flala o ba to olu ko ni fana tina se ka fere pirila nu go ba fere sukoro la olu yeda ko ni ka sukoro yere ko ni piri yere ko te soro jango ko ka tono ko ni soro aka ni sukoro gele yele ko ni do ko ni be ka yida ka fo ko sukoro ko ni piri de doyema ko de tiara ni wakati ni na o ko ni ato akoni bala ka tulu quartier do ko ni na abe no nga atala ka soro jia ko ni na donc o ba to abe ma chama ko ni dabaliba barsa yida ka fo ko embargo ko ni bana mais alibi anga produit de première nécessité do ko ni be no o ko ni piru ka cha ko gouvernement ka lay aki isabe do ni ko ma ko sobe mi ma to solution bref ko ni be saka soro bela de lembe la fiala chugumina o ko fe ke wala mbamulu kala so ma yele ka fo ko kala na dugu ko na ko demsani fla ko ni shu ko ni yela fosi ko na la ni demsani nu shu ko ni yela to ko li barsa yela ka fo ko kabini so ma da fe fa demsani nu kun tunnu kele me sansa bala kine yela ko be sanduru la ko so inhabité le ndo ko ntumme kana na ko ni dugu de ndo be no na be fo ma ko dabaram buko ko ni de nu ko ni shu ko tara ye dabaram buko de ko ni quartier ko ni fosi ko na la barsa ko so bambali do be no ubina o de ko kono o kon na la o ko ni ye la cc kala na ko ni autorité moma ulu kokolu na bala sugu bela be mine ka tuga sugu beke ka ye ka fo mine ni demsanu kon ka saya kon kozi ba sa kun tunne kon ko fe otala ye ushu kon yeda akono kon ka shu don kera kunu go jo kalo kilim kon chegi samba flani mwan fla o ko fe ke bala ban bambul ko do ma yeda ka fo ko donza gouverneur de la région kon ye communiqué do bo mine ka yeda ka fo à partir de 18h ko bul ma fembe kon nga jo ko bolu kon ni saka dam ne 7h fo ka tabla 18h la à partir de 18h bela jelin kon ka bul ma fenjo parce que ni décision nu kon ta la yela ka fo ko fana insécurité kon be ka doza kon ni masegere ni wakati ni na kosobe o kon na la bul ma fe dama don ni kon me saka boli ko o yanga finitiki la ko ka mobilier ani ambulance ka bo olu kon ni fla kon na yela ka fo ko doza yino kon ni ka dam ne 7h fo 18h bela jelin kon ka bul ma fenjo barsa ni mesure munun ta lu batu sécurité kon me saka renforcer chugamina la so munu ko mamulu ka do ma